ke mana? Ha? Taga so. Ka tawa du. Ni ka ta so. Okay, ama ke ta. Bye bye. Ni la bi bolo. Okay, mana? Ma, haka to dai. Ka he to. Haka to yare da wa. Mume. Ke jazo bora obe abeni. Jazo? Awo. Nde. Ere dona ka ne jatigo. Mina do nyege na ko nga he to. Ne kla ko kojugu baro de be wa am please ma folike. Ma bi aga to e. Si on ga chan ko ma doni wa nya mile no mbulu. Ani kila ani shude. Haka to. Assalamu alaikum. Silamau kuti. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Na to ka wa kiru sigide. Ha? E nyogon dem seni. Kuri basite. Bashi bile ma. Jazo dun. Jazo? Awo. Ayi ne te jazo do. Jazo to ko ti anno. Ma ibi jazo do sa idenge ni ko do sa. Ne de jazo. Awo jazo. Ayi ne de te jazo ne de jakadi de. Ifilla. Ale de ko do ale re ne ko do. Ame se on ke nyongo fe jazo de do. Abe sanu ke nyongo fe. Ma sani ko te sa ame se on ke nyongo fe ama do jazo de la sa. Jazo aga de ko no to ko de jazo ama do de la. Oh, Camélia to ko. Voilà, jazo. Mama. Mama. Munebe. Ado. Iklara sunguru bayana sa. Ha? Iklara. Nyo e jani. Mama. Ga mi miri ha. Fe mote. Ni ko te sisa mbetege de nyeka ha. Ado imar eti yere do. Iti yere do ne. Che bana sa fo juem nan drogu tala. Ha? Mama ate juem mi koi. Ni yo fo yana sa ibara mi bala. Ate juem yere ba kwa. Ha? Kuma mfege. Mu de suye. Na bole de chere nyini ga furu na folo tigi. Ida njugu sagayen ko. E ba fuko to ne ma fembe nyana. Nana na soro to na nenya kuntola. Fatu sabali. Sabali fatu. Fatu sabali gi yere do. Sanata denge teri. Tani sanata dere do. Sul to sul. Nchelama. Sul to sul wa. Ouais, sul to sul. Ne akile to ko solo de o. Solo mana. Ma o to sa, o lui game kono to de sa. Sul to sul bebe ndo kare kono de la. Ne tem wile famille la. Ne be wile kare kono de. Ma sul to sul. Ata la jaga ni to ko sugu nu blasa. Sul to sul o e mu to ko sugu ye. Ha? E ma do solo yere islam to ko nyuma bai. Abita ni to ko girigara nta ko daw yere la. Ifa islame, iba islame. Ere fa be klebe ba misri kono na la. Ata o mira masaula. Aka kodo ke. Aka o seuda au masau sinda yoro la. Aka kuma suriya dabla. Fatu kanana ni dado kumana. Sabali. Ni ere mu mo sugi. Amana moto la, amana mobile la. Foi. Fase. Fatu lugo emu din sugi. Ni bole be mobile tigi dore nyini nga furo mage. Mama ya fama. Ibiso dorani la ya fama doro ne wonte de wora do ni ndafara flala ibara mi bala Mune ba foiti ne ba kare to kena tu prepare dim zokna ibi pre fatu no ngera ibana jawliya ha obete fatu mune be Foshi. Allez, tiki là. Mais non, pardon, wallahi. Eh bien, Na fura kawo da shi ne ya sige masa jigi bai auka Zoroba ne ni be famsa kuma chaman dabla ben. Jazo be wa borari. musokoroba ni yo fula fama sa ba fara nyaka waye bare ne ebe na wala da ko musokoroba ite ne to koda Ma pardon, jazo be wa borari. jazo tia nde mbora jazo diza adanga keni nte fe ka fama ko jazo nde jakari de ya famnya Jazo de do. ne rebe enyi nga ebe mu bara ere deke e ka bara mu ni Ne bola vilen wona ma me folo ere. Abe vala ne la aka o jonto sira baka kansara ka jugu de o bara nyana mai la jawo vola ofere la jawo famia ka suma wala volant côté ça ngam bola vilen kono si ça vilen kono ne be ko de finyana ngo e bara nyumai o be kapsa mbona ko de fo jazo yi sokoma dai nawo na ka jija to ko sugu bela aka bara do aka kodo ke je ntume kaba de kono sa ngume kaba de la ma famia ngume kaba kono ni kaba o kan no abe gabakuru ta ko luda da kare kono na da o be bara yi ni be kapsa chegun me kaba kono bala kame kaba kuru ta ko me ko de fo o be kan
Me duwawu kɛ Ala k'aw dɛmɛ o sira kan. Me kaso de la sa. N y'a mɛn ni fali kulo ye a fɔ a ta furu la ko kaso wa kaso. N ye 3 jours de kɛ ni jazo famana n ko bɛna ɲɛ d'a kan quoi i m'a faamuya. Ala i tɛ ɲɛ ne ma i ka ne den dilan n b'i deli awɔ n denkɛ n'a nana n b'a fɔ a ye taa so. Awɔ e ka taa. A bɔra. E ka taa. N'a nana ko sul ko k'an wele quoi. E ka taa. K'an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ base la quoi. Wala lajɛ a ka tile yɛrɛ d'a ma. Ne den ni nin de ye ko kɛ ɲɔgɔn ma ye. Ala m'a deli fɛ n den lakana i ka n den dilan ka di yan. E ne den ta tiɲɛ na mauvaise fréquentation. Sugunɛ yɛrɛ tɛ na bilen. Tarada muso in bɔra koyi. Payi Alima ne yɛrɛ de tun bɛ ka t'e fɛ yen sisan. Sanata somɔgɔw. Tɔɔrɔ t'u la. Kori baasi t'i la. I ka denbaya dun? U bɛ yen nɔ. Ne fɛ yen. Awɔ. O ka di? A ka di. Ayiwa baasi tɛ. I denkɛ nantankolo jugu sago dɔrɔgu tala jɛmina mun bɛ ka t'i kama o yɛrɛ ye u ka ko la. N'a b'a ka pomopolokoloya la a k'a kɛ ka ne sen bɔ a la dɛ a ka bɔ n denmuso kɔ n ka fato a ma se yɔrɔ si fɔlɔ e denkɛ tɛ foyi la kare kɔnɔ suyɛnni dɔrɔgu ta jɛmi o tuma e tigi denkɛ mara dɛ i tɛ k'a mara nin kɔfɛ n'i y'a ye n ka so ko n denmuso nɔfɛ ko n bɛ fa tigɛ ka bɔ a ɲɛ la n'a b'a ka marabaliya n'a ka jugu sagoya la a n'a ka pomopolokoloya la a b'a kɛ ka ne sen bɔ a la parce que ne bolo n'i bɛ k'a mara i tɛ k'a mara i tɛ ka marakan fa ye. Sanata n'i ka kɔrɔfɔ mɛn i kɛ pewu ni Ala sɔnn'a ma Jakari tɛ s'i fɛ yen nɔ bilen tuguni. O bɛ sɔn ka diya n ye dɛ a kana se n fɛ n'a sera n fɛ n'i ye min k'a la a y'a san sugu la. Salamu alaikum. Koli somɔgɔw dun kɔri basi tɛ yen nɔ alhamdulilayi a kɛra fama ye dɛ Dɔɔni wallahi. I bɛ yan nɔ bi a ka di. A ka di alhamdulilayi. Dɔ di. Komi n tɛmɛtɔ don n bɛ ka taa kalanyɔrɔ la ko n ka tɛmɛ ka na ɲɛ da n ka cɛkɔrɔba. Non o diyara o diyara. Kɔri basi t'i la. Alhamdulilayi wala basi foyi t'u la walayi. A kɛra fama ye dɛ. A bɛ yan. Komi n yɛrɛ n bɛ ka taa kalanyɔrɔ la. Foli don. I bɛ nin minɛ i b'o don woro la. Koli. I b'o don woro la. N bɛna kalanyɔrɔ la fɔlɔ. Ala ka sira diya walayi. Ne ye ta faamu sa nin ye buranbonya daminɛtɔ de ta tɔw b'a daminɛ 1000 2000 la 100 e yɛrɛ k'o lajɛ hali ne ma fɛn fɔ ne y'a faamu mais min b'i kɔnɔ de a tɛna k'o de. An so mama. E tɛ don ni? Mama ne m'a f'i ɲɛna ko ne bɛ ka taa gɛrɛn na. Mun ye sen se Sanata fɛ yen? Jɔn n'o fɛ yen? N tɛ fɛ k'i sen Sanata fɛ yen bilen i tulo bɛ n kan na. Bi ta tɛmɛnen kɔ bi ta ɲɛ. N tɛ fɛ k'a mɛn n tulo la walima k'a ye n ɲɛ la ko i sera Sanata fɛ yen. N'i y'a ye Sanata bɛ na ne dɔgɔya ka sini n ka kumaw fɔ ne ma a sabu ye e de ye. Sanata kɔni bagara i ma. Ne ma taa Tani Sanata nɔfɛ ne taara Tani Sanata denmuso de nɔfɛ. Ale bɛna baga i ma mun na? Tani Sanata denmuso nɔfɛ e yala ɲɔgɔn de y'o ye wa? N ko ye musomanin de ye. Mama ko ne musomaninw ni musomaninw de yala ɲɔgɔn ye cɛmisɛnninw ye cɛmisɛnninw yala ɲɔgɔn ye. Ka na n ka kuma tigɛ n da kɔnɔ bi ta kɔ bi ta ɲɛ n tɛ fɛ k'i ye Tani Sanata fɛ yen i tulo bɛ n kan na ne ni Sanata ye sigi kɛ yan a ka ca ni san caman ye an ma se ɲɔgɔn ma bi de Sanata bɛ na sini ka kumaw fɔ ne ye ka diɲɛlatigɛ kuma bɛɛ fɔ ne ye. Mama ko ne taara Fatu de nɔfɛ ne bɛ Fatu fɛ de. I ko mun?
Fatou fɛ wa? N tɛ fɛ I ka nin ɲɔgɔn fila fɔ n ɲɛna bilen tuguni, i y'a mɛn wa? A dan ka kɛ nin ye, i tulo bɛ n kan na? N tɛ fɛ k'a mɛn n tulo la bilen. O ye kojugu de ye. N ko n tɛ fɛ k'a mɛn n tulo la. Jagadi, ne ye mun k'e la? Ne ye mun kelen pe de kɛ? Wuli ka bɔ yan, wuli! Wuli ka bɔ n ka so kɔnɔ.